Mali armée ka pankuru ye bombardement kɛ Kidal dugu kɔnɔna la bi tarata donya in na. Segu ni Joro sira dilanna minnu bɛ yen nɔ olu ka baarakɛminɛnw caman jenina marifatigiw fɛ. Université la école karamɔgɔw ni écoledenw y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ ka gɛlɛyaba de lase u ma nin waati in na. Balimaw aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Kibaru fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni fɛn min ye Mali sɔrɔsiw ka wulikajɔ ye nin waati in na ka fɛn min ye jatigɛwale tigilamɔgɔw n'olu ye terroristes ka olu kɛlɛ. I b'a ye k'a fɔ ko u bɛ nin waati in na fɛn min ye kɔrɔnfɛla la. Kibaru min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ka kɛɲɛ ni kɔlɔsili min ni Mali armée kɛlen don k'o ta k'o ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw ma. I b'a ye k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye MINUSMA ka kankɔrɔ min tun bɛ Kidal. I b'a ye k'a fɔ ko n'o kɛra terroristes n'o kɛra olu jabala ye bi fɛn min ye Mali armée olu ye frappe ta ka ɲɛsin o kan in ma. Frappe in a taara ka ɲɛsin fɛn min ye u ka bolimafɛnw ma n'u bɛ wele ko pick-up. An ye kibaru min sɔrɔ ka bɔ Mali armée ka communiqué kɔnɔna la o de ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye pick-up caman min ye terroristes ta ye ko o caman tiɲɛna nin frappe in senfɛ. O hukumu kelen kɔnɔna la Mali armée u bɛ wele bila fɛn min ye population ma k'a jira k'a fɔ ko u hakili sigilen ka to u kana bi propagande kɔnɔna la propagande min ni terroristes n'u bɛ ka o kɛ walasa ka se ka Mali armée ka o tɔgɔ tiɲɛ walasa u bɛ wulikajɔ min na nin waati in na. Sabula u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye adamadenw an'u bolofɛnw ko olu lakanali Mali dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko o de ka gɛlɛn u ma nin waati in na. Kibaru filanan bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Segu Joro o sira dilan min bɛ senna nin waati in na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigiw ye olu taara ka taa tiɲɛni don nin sira baarakɛla ninnu kun. Kibaru min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye arabadon novembre kalo tile fɔlɔ o sufɛla la fɛn min ye kibaru min ni o sɔrɔla o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min nin bɛ taa maa 8 ɲɔgɔnna la minnu ni olu ye marifatigiw ye olu taara ka taa fɛn min ye Joro poste de contrôle la fɛn min ye nin maa 8 ninnu ye u taara ka taa kasara don fɛn min ye nin sira baarakɛla ninnu kun. I b'a ye k'a fɔ ko Joro poste de contrôle dɔrɔn tɛ fɛn min ye Soke fo ka taa se commune ma n'olu bɛɛ ye village ye minnu ni u ka surun ɲɔgɔn na n'u bɛɛ bɛ Joro commune kɔnɔna la fɛn min ye mobili kɔni min jenina a bɛ taa mobili 20 kɔ la min ni o kun ye sira baarakɛlaw ka mobiliw ye ni marifatigiw n'olu taara ka taa kasara don olu kun. Kibaru sabanan min bɛ an bolo o de ka kɛ ni fɛn min ye kurantigɛba min ni o bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye an ka sanfɛ kalanso ye ni o ye université ye fɛn min ye o école karamɔgɔ ye fo ka taa se a écoledenw yɛrɛ ma u y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na fɛn min ye kurantigɛ ye a bɛ ka gɛlɛyaba de don u ka baara la nin waati in na. Kibaru min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kalanso ninnu caman bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko jama caya kama nin yɔrɔ bonya kama fɛn min ye cours min ni o bɛ a kɛ i b'a ye k'a fɔ ko o kalan o bɛ kɛ ni micro de ye micro min ni o bɛ kɛ sababu ye walasa kuma min bɛ fɔ école karamɔgɔ fɛ écoledenw ka se ka a mɛn cogo min na nka ko nin waati in na ni kurantigɛ ni a bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko micro ninnu ko olu tɛna se ka baara kɛ fɛn min ye école karamɔgɔ yɛrɛ ye olu b'a ye k'a fɔ ko ni kuran tɛ yen nɔ olu ka kuma fana bɛna gɛlɛya i b'a ye k'a fɔ ni kuran tɛ yen nɔ olu tɛna don classe kɔnɔna la o kɛra écoleden dɔw ka kuma ye sabula a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu écoledenw ko olu bɛ passer de bɔ ka bɔ yɔrɔ jan na ka taa fo école la ka nin sira janba in bɛɛ tɔgɔma ka taa école la k'a ye k'a fɔ ko kalan ma kɛ ka sababu kɛ kurantigɛ ye ko a bɛ mɔgɔ sɛgɛn kojugu. Docteur Laji Kane ni ale ye vice doyen faculté des sciences et de gestion ni ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye a bɛ san 5 bɔ ko u ye groupe dɔ san k'a bila yen nɔ walasa ka se ka kurantigɛ ko gɛlɛya ka se ka o kunbɛn cogo min na nka i b'a ye k'a fɔ ko baara min ni a bɛ kɛ université la université ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko a fanga ka bon kojugu o groupe ninnu ma ko hali tuma dɔ la walasa ka se ka taji san ka kɛ groupe ninnu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn ko wa ko nin ye waleya min ni a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de don hali olu yɛrɛ ka administration baara fo ka taa se écoledenw yɛrɛ fana ka kalan taabolo fana ma. Ko wa ko fɛn min hali nin kurantigɛba in yɛrɛ sababu ye k'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de fana don hali écoledenw ka faamuyali fana n'u ka dɔnniya fana sɔrɔli la kalansoba ninnu na sabula fɛn min ye ka se u siyɔrɔ ma fo ka taa se u ka leçon tacogo ma i b'a ye k'a fɔ ko ni kuran tɛ a baara a ka gɛlɛn u bolo kosɛbɛ. N balima an bɛ bi dɔgɔkun kibaru kuncɛ ni kiiri kibaru ye fɛn min ni o ye bɛ tali kɛ Mamadu Jarasuba kan ni ale tun bɛ CNT kɔnɔna la ni RPM ma don ka kɛ ni dossier min ni o wulila ni o bɛ tali kɛ fɛn min ye Assemblée nationale gestion financière kan n'o kɛra sababu ye ka fɛn min ye Assemblée maa ɲɛma fo ka taa se Fédération malienne de football fana maa ɲɛma ma ka olu minɛ ka taa olu lasago fɛn min ye kasobonba la i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Mamadu Jarasuba ye ale yɛrɛ fana tun ye walan gulon fɔlɔ k'a fɔ ko a b'a bila kiiri ka bolo kan nka an ye kibaruya sɔrɔ bi k'a fɔ ko fɛn min ye président de la transition ni o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye décision kɔni ta ka fɛn min ye Mamadu Jarasuba CNT maakɔrɔ ka o ka décision kɔni ka o abroger ka a gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ pewu. Balimaw nin bɛ dansɛgin kɛ bi an ka bi do kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.